aw minnu bɛ manden kɔnɔ aw minnu bɛ manden kɔ kan bi video an bɛ ɲininkali bi video a bɛ tali kɛ ko dɔ la a bɛ tali kɛ ko jumɛn na n ye ko dɔ ye réseaux sociaux kan a diyara ne ye kojugu bɛɛ k'i fa baara kɛ jeliw ka jeliya kɛ ne y'a fɔ jeliw kun ka wuli ni jeliya baara kɛta nana jeliw kan ka wuli ne ye ko dɔ ye mun diyara ne ye Ma Kuyate numéro 2 Ma Kuyate ala ka barika d'u la Ma Kuyate numéro 2 e de concert kɛ ka wari ta ka taa di Sorasi musow ma Ma Kuyate numéro 2 ni mɔgɔ wɛrɛ kun ye nin kɛ mun tɛ Kuyatew ye ne kun b'a fɔ n ko jeli dɔ bɛ Kuyatew bɔ jaw ko jeli tɛ Kuyatew bɔ Ma Kuyate numéro 2 tiɲɛ don hɔrɔnya bɛ kɛ tan de Ma Kuyate numéro 2 n bɛ faso dɛmɛ kasi ko tɛ n bɛ faso dɛmɛ télévision ko tɛ n bɛ faso dɛmɛ i y'a faamu Ma Kuyate numéro 2 n bɛ faso fɛ walahi a bɛ bɔ i kɛwale de la ka jeli ka jeliya baara kɛ kɛlɛ bɛ dugu kɔnɔ jeli muso mun bɛ se k'a dɔn Ma Kuyate mun y'o dɔn Ma Kuyate numéro 2 ka hakili sɔrɔ Sorasiw ni dɛmɛ ka kan Ma Kuyate ni e sera ka hakili sɔrɔ faso dɛmɛ ni hakili i y'a faamuya wa ka concert organiser mun bɛna don la bɛɛ ka wari k'o fara ɲɔgɔn kan ka t'o wari ye e mun ta ye ka t'o di Sorasiw muso ma Ma Kuyate numéro 2 est ce que jeliya bɛ tɛmɛ nin kan Ma Kuyate numéro 2 est ce que nin de tɛ hɔrɔnya ye est ce que nin de tɛ jeliya ye bi wa Ma Kuyate ye mun kɛ a ma bali ne la dɛ i y'o faamuya wa e cɛ ne y'o ka image ye a ye donsow fara ɲɔgɔn kan Burukina ka somaw fara ɲɔgɔn kan Burukina masakɛ ye weleli kɛ a ye cɛw fara ɲɔgɔn kan ka taa Burukina ka taa masakɛ ka wele lamɛn k'u bɛ se cogo di ka faso dɛmɛ ni e y'o ye k'i to i cɛla la ne y'o ye k'i to i buranna la ne bɛ n buranna de la ne burannakaw bɛ ka faso dɛmɛ n'olu ye faso dɛmɛ ne yɛrɛ bɛ na ka na n faso dɛmɛ i tun bɛ se k'a kɛ Burukina k'a wari di Burukina Sorasiw ma balimamuso ɲuman o tɛ ɲinɛ faso kɔ balimamuso ɲuman o tɛ ɲinɛ baso kɔ balimamuso ɲuman o tɛ ɲinɛ kɔrɔkɛw kɔ balimamuso ɲuman o hakili b'a ka jamana na nin de ye jeliya ye jeli ye hakili de ye Ma Kuyate ni Kuyatelakaw ye nin kɛ a tɛ balan na dɛ parce que ni Kuyatelakaw ma faso bɔ bolo la ne t'a dɔn mɔgɔ minnu bɔ bolo la ni Kuyatelakaw ma faso don da la ne t'a dɔn u bɛna don da la cogo min ni Kuyatelakaw mana nin plan ye faso bɛ jɔ cogo min ne t'a dɔn siya wɛrɛ mun bɛna n'a ye ne t'a dɔn jamu wɛrɛ mun bɛna n'a ye ko jeli Ma Kuyate bɔ tiɲɛ don hakili don kuma don plan don i y'a faamuya wa Ma Kuyate ne sera ka nin kɛ a tɛ bali anw na parce que i mɔkɛw ye nin kɛ e kulomasamaw ye nin kɛ i bɛnbakɛw ye nin kɛ Ma Kuyate e k'i to i cɛla la k'i miiri faso la ko misiba sin ye sin naani ye a bɛ misiden balo a bɛ mɔgɔw balo wulu sin b'a da a dukunan kɔrɔ f'a disi la a tɛ mago foyi ɲɛ n'a yɛrɛ tɛ Ma Kuyate i ni jeliya e ka segin ka na dɛmɛ dɔ kɛ ko k'a di Sorasiw ma milliardaires u bi ka musow bila ka taa maga e ka segin ka na jeliw b'u k'u ka concert kɛ u bi ka so jɔ jeliw bɛ concert kɛ u bi ka lixi san jeliw bɛ concert kɛ u bi ka waso ɲɔgɔn na jeliw bɛ concert kɛ e k'a dɔn ko nin t'o si kuma ye e k'a dɔn ko nin t'o si wagati ye e ka segin jeliya ma Ma Kuyate e ka segin faso ma Ma Kuyate e ka miiri Sorasiw la k'e to Burukina ka miiri Mali Sorasi musow la Ma Kuyate k'olu bɛ furuja la ka miiri Mali Sorasi musow la k'olu bɛ tile kɔrɔ ka miiri Mali Sorasi musow la ko olu ye falatɔw ye ko falaw de b'u bolo yatimɛw de b'u bolo k'olu ye furujatɔw ye e kana concert boloda Ma Kuyate k'o wari cɛ ka t'o di Sorasi musow ma e kana concert boloda ka mɔgɔw wele u ka na o la k'e bɛ se ka dɛmɛ mun kɛ i faso ye Ma Kuyate ni balimamuso ɲɛna bilahi balimamuso ɲuman foyi t'a bɔ balimamuso ɲuman foyi t'a bɔ balimamuso ɲuman o ye bulondala ko ye balimamuso ɲuman o bɛ fa don da la o bɛ ba don da la ni parce que ni balimamuso kɛra i fɛ a bɛ fɛ i ka yɛlɛ bɛɛ sanfɛ ni balimamuso kɛra jamana fɛ a bɛ fɛ jamana ka bila bɛɛ sanfɛ ni balimamuso kɛra jamana fɛ a bɛ fɛ jamana karangadaw ka sɔgɔ ni balimamuso kɛra jamana fɛ a bɛ fɛ jamana kɔnɔdenw a bɛ hinɛ falaw la a bɛ hinɛ yatimɛw la Ma Kuyate e mun y'i i ka concert wari ta k'i wolodenw to yen k'i ka concert wari ta k'i kɔrɔkɛdenw to yen k'i ka concert wari ta k'i cɛla mɔgɔw to yen k'i ka concert wari ta k'i ba tɔgɔ ɲini ma k'i ba yɛrɛ yira ma k'i ba lixi la ka n'o ta k'o di an ka faso kɔnɔdenw ma Ma Kuyate n'an bɛ fo an bɛ jɔn de fo i y'o faamuya wa e kɔrɔkɛ fana k'a dɔn k'e bɛ n'o concert kɛ o k'a fɔ ko
ko million kelen de be ne bolo balima muso fen ka di ka balima muso abo million kelen iba da ya fama iba na muso iba da doso tola iba da soma tola iba da kelekecho tola iba ne ba di ma demei ika se ka ke ka follow la hine ni muso ni milliard be bolo ba di ma me ne seye ni e kontro ni sa ne sababula ne seye ni e doso de na ba sababula ne seye ni e goni follow sababula ne seye ni e ka di iko dini an toye ne ya deme dema ika di falatoma ne ya deme dema ika di yatimema ne ya deme dema ika di sorasi bananoma ne ya deme di ema ika di uma ku ka do kaunu ube nyonfe ma kuyate ala ka barka di la jeli ya barka ma kuyate yawo ya kadi jeliya de kadina be jelite kuyate bo jeliya folola kuyate la siya fa funete kuyate bo si jeliya folola kuyate mu ka koroni beye mu nya damine abefo de mako jeli ni eye nike okun kuyate de ni yake iya mi ibashina iya sama ifa bomoshila halalaka halala ko ke ma kuyate ikuyate ma kuyate ni fune kuyake ne kumbe jigijelula ma kuyate ni grange do kuye ni ke ne kumbe jigijelula ni numu do kuye ni hakili soro ne kumbe jigijelula ni funa do kuye ni hakili soro ne kumbe jigikuyate ula jeli ma kuyate bo jelite kuyate bo ma kuyate ne balakote farafina yawo yakai jeli yakai abe jeli yu de tara horon be baka furuna folodi jelu de tara horon be baka furuna folodi jelu de horon be baka furu takamate jelu de horon be togoda jeli kado de kulela ni togoy yo famewa ma kuyate yo famia numu ka baraketa bebado niki bi fari fam be togo fo ibi yere de ni dilite kuyate bo fo ite diliyabo yawo yakadi diliya kadabe yo fa yawo yaka usa diliya ka usa be ko Johnny ladam no ni be kaye jelide onwele horo ngera kote ko Johnny be mogo bunyani be kaye jelide onwe o de kama jelu ladam no ni be ma kuyate jelide woro kunti yekena mani bibi nate ma kuyate jelide ko kunti yekena mani bibi nate ma kuyate jelide kunti korofolike ma kuyate jelide dato do mana kola ma kuyate jelide tiye kelela kenema ma kuyate yo famewa ko shiawo shaba yere bunya jelide ba yere bunya ni shiabe ne balaba kote donc o de kama ladamu kalifara jelula ma kuyate iye munke ini jiliya ama balana parce que kuyate de yake ni kelebe dugu kono kuyate obibi na ni ide ma sino farafina histoire sima sebe ma kuyate kabine kuyate de ma kuyate jigiba kuyate de ma kuyate jeli modu de ma kuyate iye munke anyena sordasu koko kifo bere uruju koko kifo u muso koko kifo bere vertu koko kifo u muso koko kifo la ka ude bubula koko kifo ya fama tien fola ka tien fola bubula tien tiku ka tien tiki bubula ya fama wa tien mu bangele bubula mu farsola na kera sababu ya na mabonya bubula ko kifo ana terke kasonge anuka arajoso barakela be kona bala kifo ma kuyati kiyo horo nyake ko kifo suno na folo bi cheku era balo bi bulu i korakeo olu balo bubulu ma kuyate ya fama e ka klaki panga na faso deme wallahi ma nyina faso ko mu nyina na faso ko tesaka nike parce que ibi balima muso dobe furu ya fama jamana wera obe nyina jamana ko parce que dobe furu parce que ne yere ni dobe si ani ne ni muso be si ma kuyate olu te kelenye eni tie soro la i tie fana ye muso soro e ya doki tie be ka faso deme i ma do obe ka faso deme ala ka barka du tie la i tie be ka Burkina deme ala ka barka du tie la i tie be ka sanga ke Burkina ye ala ka barka do la e ki to la i burana ula parce que wo mogo be i wo balima muso mana so mu mo be ke aba tie tabolo de la je kanoku ka dugula de balima muso na sona foitabo bia famewa ini cheini baraji ma kuyate ambifu ki korake fo seguba eye million kelen fana di I balima muso ma ko ka di sorasu muso ma sorasu ye ki fo anyana ala ka wari sa seyoro la ala ka wari sa seyoro la ala ka barka do malla ala ka barka do balima muso la u kana ni ide ala ka jeliya sege jeliya tugula ala sa jeli munu be naw ma ke aka hakili soro parce que jelu aw bi na ni plan wore ye ali mumbe bunya ni mata yi aye nana ye jelu aka woroli jo kuma de sera ona ma kuyate yo famewa ala ka barka du la ini jeliya ma kuyate ni ye ka dongli folo ulame kana 600 ulame jeli muso mu ma yelema edu ma kuyate ne ma ke alimami e jeli yala ika
i ka kuma kala ko te ki be ka jelimuso ko alimami an be fe ka do jelimuso do ka fo ko muna ko ni e yi jo ka te jo i kofe ate abe jo i kofe fo ni yi jo jelimuso wera kofe fo ou bien fo ni kera fo na soro jeneba se ki kera fala ko so i ka ke fala ko parce que ni autanta do amambolo sigi muna kante malu yo famewa parce que Tchebakoro yo famewa yo famewa parce que Tchebakoro yere ni dara la domina ki ñonte o de yi maludi ma kuyate kabine kuyate ka ma kuyate ala ka barka dula sordasu ala ku barka dula kelechew ala ku barka dula jeliya ala ka barka dula iye mu ke sordasu ye ala ma a barka duna idena jamana kuturu kuma boli ala ma jamana kuturu ala ma barka duna i bonzona ala ma barka duna i yere la ala ki faga ka soro ami malo ala ka wele sima ka soro ima malo ala ka nini malo baga bla nyogona ma kuyate barka mana do mikoro la ya rabbi ala ka do ala ka dima ni barka be jeliala ala kadima ni barka be funeala ala kadima ni barka be faso demana ala kadima ni barka be furula ala kadima ya rabbi anya nyini e makuyate anya nyini ala fe ala ko ki ikuyate sorasu koto ko ki fo mali kambe bala mali sorasu ko ki fo makuyate ikuyate kana balaba. Donc amène vidéo total choqué pour éduquer kaula kari wala sa kaseka awere ka awla damu kiri ani woyo kunfi shubaga soma atubabulama bamana awalidulama karamogo dasiri kana balaba adambe adankse kuma dembe ne de adankse dan kuma kise kuma badi one love à vous tous c'est un dentro yiri du fere général CDR général Basiba Nantanka général one love à vous tous.